Nin ye kuran suran 92nan ye, suran 9nan don jiginni na, aya 21 kelenma 71 harafu 312 bisimilahi rahmani rahimi ne kala ni sufɛla ye iza yaghsha tuma min n'a ye laboli kɛ n'a ka dibi ye nin jiginna Abubakar Sidiq de la ani Umayya ibn Khalaf ani tile kɔnɔna ale ka kafiya bɛ kelen naamu tuma min n'a bangena ani fɛn min n'o ye sufɛ n'o ye cɛman dan ani musoman aw ka baara a yɛrɛkɛlen don dɛ amma mɔgɔ min n'o ye Ala ka hakɛw di ka siran Ala ɲɛ ka tiɲɛtigiya ni ɲuman ye n'o ye la ilaha illallah ye an bɛn'o nɔgɔya arijana nɔgɔn sira sɔrɔli ye batuli ye amma mɔgɔ min n'o bakiliyara ni Ala hakɛ ye ka tɛgɛma gɛlɛya ka kari ka bɔ Ala ka baraji ma n'a nkalontigiyara ni ɲuman ye an bɛna a tigi nɔgɔya gɛlɛya sira batuli ye ni tasuma ye a ka nafolo tɛ nafa ɲɛ ka ɲɔni kɛ ka bɔ a ma n'a binna jahanama la kana bɛ anw de kan lahara bɛ anw de ye ani diɲɛ ne aw bagabagalen tasuma ye n'o mɛnɛna maa tɛ jeni a la fo kunango de kunango min n'a nkalontigiyara ka yɛlɛma ka bɔ limaniya ma u bɛna Ala ɲɛsiran jɔn yɔrɔ majanya a la Ala ɲɛsiran jɔn min n'a b'a ka nafolo di ka senuya n'a ye o ye Abubakar Sidiki ye nɛɛma tɛ maa si ye a yɔrɔ k'o bɔ k'a b'o de sara fo Ala jaati ɲinini de kama n'o kɔrɔtalen don sɔɔni Abubakar bɛna diɲɛ n'a ka sɔnfɛn ye Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu.